توكلت على الله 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 جميجي سمد لما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جميجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما عليه توكلت على الله دليفنا فما على دوئي توكلت على الله على جينو دبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دليفمتي دليما دوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمد لما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جي سمي فما على الله توكلت على الله على دوغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا ما دومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله جوني جيجي دي كدل ما سي توكلت an lamɛnbagaw ana an filɛbagaw cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye tubabukalo tile 22 san 2023 desanburu kalo an bɛ ale la ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sini kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga jamana kɔnɔdenw ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye bi jumadonyaba in lahɔrɔma kama kunnafoniw la an bɛna kuma irisiw ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ ale ye baro sigi kɛ mali ale bɛ se ka kɛ cogo di san 2063 kɔnɔna na min ye minisiri sanu ye ale ye dɔ fɔ o la kɔkan kibaruya an bɛ dɔ sɔrɔ olu fana na ka da aw tulo kan ka sɔrɔ k'aw ka kunnafoniw kun cɛ an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ ka sa k'aw k'aw jigi kɛ sendwave ye sendwave ale ye warici sira dɔ ye warici sira min i bɛ wari ci a fɛ fu k'a sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen bɔ wa o kɔfɛ fana min ye euro wari tan ye o bɛ d'i ma i ka cili o cili la yaasa sa i ka se ka sendwave sɔrɔ i bɛ taa bɔlɔlɔ sira de fɛ min yɛlɛla i b'a ye k'a fɔ ko ferko i b'o sɔrɔ yen o y'u ka promotion ye n'i y'o kɔni ta ka wari ci n'o ye ka ban i limanaw b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma musaka bɔ wa e yɛrɛ bɛ euro wari tan i b'o sɔrɔ wari in bɛ se ka ci nansarala jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ka taa se ngilɛw fɛ yen ma ale ni États-Unis ni Canadaw bɛɛ lajɛlen olu b'a kɔnɔna na Sendwave a kɛ kun ye yaasa an ka maa minnu bɛ tunga la u ka se ka musaka ci u ka somɔgɔw ma lafiya basigi ale ni hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen an ka arajo minnu bɛ sɔgɔlen don an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Excellence FM Ulei FM ale ni Star FM Bamakɔ ani Sikaso ɲɔrɔnkaw fɛ yen an bɛ olu fana ka arajo min sɔgɔlen don a la k'olu fana fɔ k'o waleɲuman dɔn Santoro Sankaw fɛ yen arajo min bɛ Miyangalakaw fɛ yen Kucala k'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye Segukaw ta ye ani Bilakaw ani Tomiya an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Paris Kayi kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ an ka arajo partenaires kɔ ye Kodɔnso ale ni Faso Jigi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Bafulabekaw fana fo Fili n'a ka maaw ko u ni baara u ni cɛsiri ko waati min bɛ sen na sisan maaw ka u kɔlɔsi sabula min ye nɛnɛ ye ale barika bɛna bonya ɲinan kosɛbɛ fɛɛrɛ nu dabaliw bɛ min se ka sigi bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye ka nɛnɛ kunbɛn ko o tɔpɔtɔ
denmisɛnninw k'olu kɔlɔsi u ka surunya yɔrɔ la yɔrɔ minnu na min na u se farikolo bɛ se ka to cogo min na k'a sɔrɔ nɛnɛba ma u minɛ maakɔrɔw fana janga to olu la kosɛbɛ nin waati in na sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye nɛnɛ kɔni ye ɲinan ta ko a bɛna na juguya kosɛbɛ kuma tɛ tile fila in na nɛɛma minnu dalen don ko o b'a yira maaw la k'a fɔ ko nin ye a ko daminɛ ye maaw kɔni ye fɛɛrɛ caman bila sen kan ko nka ko min ka ɲi kosɛbɛ o ye ka denmisɛnninw k'olu de kɔni kɔlɔsi fini girimanw k'olu ɲini ka don u la min ye maakɔrɔw ye k'olu fana to funteni dɔ kɔrɔla la min b'a to u farikolo kɔni nana se ka gɛlɛya sɔrɔ nin nɛnɛ waati in na nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra météo maaw yɔrɔ Mali ale ni Burukina météo olu kɔni ye kibaruya caman di a la kunun k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ fu waati ma Mali finitigiw kɔni ye wulikajɔ caman kɛ n'o minɛnw ye n'o ye sanfɛ minɛnw ye siganamaa dɔw tun bɛ Mali ale ni Alizeri dancɛla Tɛnza Watanikaw fɛ yen drone kɔni ye gosili kɛ fo ka taa se dugujɛ waati ma sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye ninjugawale ni bamacawale kɛbaw ye u dagayɔrɔ minnu bɛ o yɔrɔ la finitigiw ka wulikajɔ selen no o de ma min ye kibaruya in kɔni an y'a sɔrɔ duguladen caman bolo minnu y'a yira k'a fɔ ko foyi ma se duguden ma maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu marafatigiw ye n'olu kɔni bɛ munumunu salo la u ka yɔrɔ ninnu na min ye pankuru ninnu u ka gosiliw sera olu ma kuma tɛ drone k'ale de ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ ale ye gosi ko 3 kɛ su kɔnɔna na fo ka taa se dugujɛ waati ma Mali ale ni Alizeri dancɛla dugu min bɛ yen n'o ye Tɛnza Watani ye wa a yirala fana duguladenw na k'a fɔ k'olu kɔni ma degun foyi sɔrɔ u ka minɛnw ma tiɲɛ foyi ma kɛ olu yɛrɛ la nka min ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun bɛ nin munumunu salo la ni mobiliw ni fɛnw ye olu de kɔni ka mobiliw tiɲɛna tile kɔnɔna na fana n'Ala sɔnna a ma diripa maaw an n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ko la sabula nin ye baara in ye a kɛra su kɔnɔna na kunun su kɔnɔna na ka na se dugujɛ la nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min na Alizeri ale kɔni kɛlen don ka jɛkulu marafatigiw caman jaso a fɛ yen maa caman bɛ yen olu bɛ ka taga ale fɛ yen u ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka maaw bisimila k'a sɔrɔ u ma foyi fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ye o de la minisiri min bɛ an fɛ ale kɔni u ka ambassadeur wele k'a fɔ a ɲɛna waleya minnu bɛ ka kɛ Alizeri fɛ o ma bɛn u ma Alizeri fana ye Mali ambassadeur min bɛ u fɛ yen ko o wele k'u ka hakilinaw fɔ o ɲɛna u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu b'a fɛ bɛn ni kelenya u ka sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ accord min n'o ye a bɛ fɔ ma accord d'Alger k'o ka lawaleya ko o de y'olu ka laɲini ye ko nɔn tɛ ko fosi wɛrɛ tɛ olu kɔnɔ k'olu b'a fɛ de k'o de ka sigi sen kan kuma fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlen kɔfɛ sa Mali jamana ɲɛmaaw kɔni ma kibaruya di Alizeri fana ale fana ma fɛn wɛrɛ fɔ nka an ye min lakɔlɔsi dɔrɔn Alizerikaw kɔni ka girin sen fɛ u ka bataki min n'u y'a bɔ k'a bila bɔlɔlɔ sira kan samedi don o dati de sɛbɛnna kan n'o ye nin kalo tile 23 ye k'a sɔrɔ kununko de u ye bataki ninnu ci maaw ma Mali yɛrɛ kɔnɔ yan gendarme minnu bɛ sayikaw fɛ olu ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da essence dɔ kan min ye essence bidon 310 ye a kelen o kelen kɔnɔna na sa litiri 20 o de essence bɛ a kɔnɔ maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nin essence ninnu ta sa o tun ye batotigi kuruntigi dɔw ye kuruntigi minnu yɛrɛ ma sɔn ka jɔ fiyewu fo sɔrɔdasi ninnu tugur'u nɔfɛ ka taa se fo dugunicinin dɔ la u b'a fɔ ma ko gemekaw fɛ sa a yira k'a fɔ k'u kɔni u ka kurun kɔni dɛsɛra kurunbolila ale kɔni fili ji la ka taa ale tora ji la min ye a nɔfɛ maa minnu tun bɛ kurun kɔnɔna na olu dɔw kɔni sera ka bɔ nka ko u y'u senfa sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko u kɔni sera k'u bolo da u ka minɛn ninnu kan minɛn ninnu bɛna taa yɔrɔ jumɛn sa u ye mun kɛ u tun b'a fɛ ka mun kɛ u ma se ka dɔn nin waati in na min ye Masina mara la fana maa caman y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw kɔni bɛ munumunu salo la su ani tile u kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ dugudenw caman na maa caman y'a yira k'a fɔ fana ko nin waati in na ko u ka sigidaw kɔnɔna na ko min ye bamacawale ni jugawale kɛbaw kɔni caman bɛ munumunu salo la olu dala ye a kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ o la baara tɛ se ka kɛ maaw jɔrɔnen don wa n'u nana fɔlɔ u bɛ bingali min kɛ baganw sumanw ani maaw ka bololaminɛn minnu bɛ yen n'olu ye nafasɔrɔ minɛnw ye k'u b'olu cɛ ka taa ni u ye welewelemada kɔni bɛ ka kɛ sa yaasa finitigiw bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu kofɔlen ninnu na Segu mara bɛ a la Baɲangara mara bɛ a la fo ka taa se min ye san mara ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in kɔnɔna na nin waati na nin degun ninnu kɔni a fanba ko ye k'a daminɛ office du Niger yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se yuwarukaw olu fɛ yen kalanso caman kɔni bɛ ka datugu Bananbakaw fɛ yen min ye Tubakurakaw fɛ yen ko kalanso 3 wɛrɛ datugura nin kalo in tile 20 min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw ye olu kɔni nana ka na yira la k'a fɔ k'u ka kalanso ninnu datugu u y'a yira k'a fɔ ko ekɔliso 2 kun datugura ka kɔn Bananba ale mara kɔnɔna na ko nin bɛna dɔ de fara ekɔliso datuguli kan baw fɛ maa minnu n'olu kɛlen ka marifa ta nin waati in na n'u kɔni bɛna jatigɛ wale ni jugawale kɛ olu hukumu kɔnɔna na Kidalikaw fɛ yen Kidali gouverneur ale ye munumunu salo kɛ Kidali kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni fasodenw mago b'o la Kidali kɔnɔ ka taa i ɲɛda olu kan u ka ekɔliso bɛ n'o ye Bayi Agmahaha ye a taara o yɔrɔ la
ani ekɔliso min bɛ n'o ye Amidi Agu Mohani ye ka taa se u ka dɔgɔtɔrɔso ma énergie baarakɛyɔrɔ min ye ORTM station ye lycée min bɛ Kidalikaw fɛ yen a taara ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye Kidali yɛrɛ maa min kɛra gouverneur fɔlɔ n'o ye Église Agufoni ye a taara bɔ o fana ye Gamu kɔni y'a jira k'a fɔ baaraw kan ka kɛ cogo min na u bɛɛ lajɛlen kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye nimisiwasa a y'o sɔrɔ kosɛbɛ ORTM ale lajɛli la sabula ORTM minɛn kura minnu bɛ u bolo nin ye a y'a jira k'a fɔ ko minɛnw ka ɲi kosɛbɛ ORTM directeur n'o ye Sidi Elmedi Baka ye a ko olu kɔni ye jasiran kɛ olu ye degun sɔrɔ nka o bɛɛ la u ma sɔn ka bɔ u nana wa min ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka ORTM Kidali k'ale to kɛnɛ kan ye a y'a ka baaraw kɛ fo ka taa se nin waati ma min ye a yɔrɔ kɔni ye a sanuyalen don kosɛbɛ minɛn kurakuraw o de bɛ ORTM kɔnɔna na Kidalikaw olu fɛ minɛn minnu don fana minɛnw ka ɲi kosɛbɛ a tɔ ye sa baarakɛlaw olu kana fara directeur kan sabula ni nin waati laban in tɛ ORTM directeur min bɛ Kidali ale de tun bɛ ka baara bɛɛ kɛ ale de tun y'a yɛrɛ ka chauffeur ye ale de tun ye caméraman ni journaliste don fɛn o fɛn tun bɛ kɛ a kelen pe dɔrɔn de tun bɛ k'a kɛ maaw kun sirannen don ka taa nin waati in na kɔni welewelemada kɔni kɛlen don sa yaasa min ye Sidi Elmedi Albaka ye Kidali kɔnɔna na a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a ka baara la a ka ɲɛmaaw fana u ka se ka a dɔn k'a fɔ ko a ye cɛsiri ni timinandiya min kɛ nin waleya in kɔnɔna na Suala Bayaya Haidara na ale minɛna Bamakɔ yan k'a bila Kasoboma la kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko nin waati na kɔni u y'a bɔ Bamakɔ Kasoboma la ka taga n'a ye Joyilakaw olu fɛ yen yanni a ka kiiri don cɛ kiiri min kan ka kɛ marisi kalo tile 4 san 2024 Keɲebakaw fana kɛlen don k'u bolo da kun ka kule sabula nin waati in na Chinois minnu taalen don olu fɛ u kɛlen don k'u ka ba tiɲɛ min ye sɛnɛkɛlaw ye mɔnikɛlaw ye maa minnu bɛ baara kɛ baji kɔnɔna Keɲeba n'a lamini na u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ bi olu ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kari a bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ wa kuma yɔrɔ t'u bolo fanga tigilamaa minnu bɛ a yɔrɔ ninnu na olu yɛrɛ bɛ fara Chinois ninnu kan k'u dɛmɛ u ka nin baara ninnu na mais min ye Keɲebakaw ye u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye nkamu da kosɛbɛ ka welewelemada kɛ yaasa nin waleya in bɛ se ka jɔ cogo min nka a jira olu la k'a fɔ ko min ye maa minnu filɛ n'u bɛ ka nin baara in kɛ k'u ye yamaruya sɔrɔ ko k'a kɛ nka ji a tiɲɛni min bɛ ka kɛ nin ye u y'a jira k'a fɔ ko dan fosi t'o la ko fo ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ o la n'o y'a sɔrɔ dugukolo bɛ ka halaki maaw sigiyɔrɔ bɛ ka halaki forow bɛ ka halaki min ye ji fana ye k'o fana tiɲɛnen don nin waati in na o ye sigi gɛlɛya kosɛbɛ Keɲeba a n'a lamini maa caman bolo u kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa u bɛ se ka lamɛn cogo min na Mali bɛ se ka ɲɛda jumɛn ta san 2023 o kɔnɔna na o jɛrɛ tun bɛ kunun CICB la jɛrɛ in sigira maa min fɛ sa o ye ministre Aluseni Sanu ye a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna ni ja dɔ bɔli ye ja min b'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ b'a fɛ ka yɛlɛma min kɛ ka kɛ ni furancɛla fanga maaw ka laɲini ye u y'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ de ko Mali kɔni ka se ka san sɔrɔ san min n'o b'a to a bɛ yɛlɛ kosɛbɛ sanfɛ sɔrɔ ale ni yiriwali baara olu bɛ se ka kɛ cogo min na kunnafonidi senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye baaraba minnu kan ka kɛ Mali kura ale yɛrɛ hukumu kɔnɔna na Aluseni Sanu ye o dantigɛ u ni maa minnu kan k'u bolo don ɲɔgɔn bolo sɔrɔ kan ka kɛ cogo min na min ye maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔna olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a ko hukumu kɔnɔna na maliden minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye tourisme ni fɛnw kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta fɛɛrɛ ni dabali min b'u bolo majɛ min bɛ Aluseni Sanu ka sɛbɛn na ka o kɛ k'o dafaliw kɛ premier ministre n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ale kɛlen ka kuma ta a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lajigi k'a fɔ ko bi baara minnu kɛra Mali kɔnɔ fo yiriwaliw bolo de ka da min ye baara laban minnu kɛra san kɔnɔna ninnu na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko wa fana ko armée ale bɛ ka min kɛ ka terrorisme kɛlɛli min kɛ ko n'o sera ka kɛ ka kun cɛ ka ɲɛ ko o bɛna na ni Mali ka wulikajɔba de ye sabula ni basigi ni lafiya bɛ yɔrɔw la min ye économie min ye sɔrɔw baaraw ye ale ni yiriwali baaraw olu bɛ se ka kɛ Sogɛli y'a jira k'a fɔ ko waati de sera sa bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma ko nka maa tɛ se k'i to politiki jɔyɔrɔ la Sogɛli ka fɔ la k'a fɔ k'i bɛ sɔrɔ kɛ ko o ni politiki baara tɛ taa ɲɔgɔn fɛ walima i bɛ politiki kɛ walima i bɛ kɛ sɔrɔ baarakɛla ye i bɛ taga o kɛ i ka baara taabolo ye CMDT maaw u y'a jira k'a fɔ ko ɲinan san kɔni kɔnɔna na sa ko n'Ala ma jan kɛ ko min ye Mali kɔni ye a bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ kɔɔriko la jɔyɔrɔ fɔlɔ ni a bɛ k'o ɲini ko a bɛna o sɔrɔ sabula a ye kɔɔri min sɛnɛ ɲinan a darawuli ka bon kosɛbɛ o de la san wɛrɛ musaka baaraw CMDT bɛ k'o dantigɛliw kɛ ko CFA wari miliyari 12 o bɛna o de don yiriwali baaraw la yaasa min ye CMDT yɛrɛ ye a bɛ se cogo min na ka dɔ fara a ka jɔyɔrɔ kan jɔyɔrɔ min b'a bolo ka se ka o sinsin ka taa fɛ hali bi Irisiw ka ambassadeur min bɛ an ka jamana kɔnɔna na kunun ko ale ye laseli kɛ n'o ye conférence de presse ye ka kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan a kunnafonidi ye tali kɛ Mali ni Irisila cɛla bɛ cogoya min na min ye alikama o tɔni 50,000 ko u bɛna o de di Mali ma min ye engrais o 20,000
u bɛna na o de fana di Mali ma Mali yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ ani Mali ye cɛsiri minnu kɛ o hukumu kɔnɔna na kalandenw fana olu maa 290 u bɛna na bourse d'olu ma olu ka taga ye Irisiw ka ambassadeur n'o ye Igor Korojiniko ye a ko ko ale yɛrɛ bɛ Mali fo ka Mali waleɲuman dɔn ko sabula waleya minnu bɛ yen bi ni Mali bɛ k'a siraw ta k'o b'a to Mali bɛ se ka taa ɲɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ye olu ye foli kɛ ka tanu kɛ ka ɲɛsin Mali Burkina ale ni Niger u y'u bolodili min kɛ ɲɔgɔn ma nin ye ko o min filɛ nin ye ko o jɛrɛ ma lawuli ka taa maasi juguya la ko wa fana k'a b'a da bɛɛ tulo kan k'a fɔ ko min ye Mali ye a y'o baara min kɛ nin ani Niger ni Burkina k'o de bɛna yira k'a fɔ ko u ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ ko wa olu Irisilakaw olu tɛna n'o sigi k'a ko filɛ ko n'o y'a sɔrɔ nansara jamana minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka colonisation baaraw ta k'o k'u baara kɛ ɲɔgɔn ye ka siran nin ko in ɲɛ k'olu Irisilakaw tɛna na siran u ɲɛ ko sabula maa ka musaka ma don a la u yɛrɛ de bɛna n'u ka sew fara ɲɔgɔn kan ko n'i ye jamana 3 in lajɛ bi n'o ye Alliance des États du Sahel ye k'a bɛna na kɛ jɛrɛ belebele jɛrɛ min na a bɛ se ka se sɔrɔ a bɛ se ka taa n'a yɛrɛ ye wa a bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka baara caman kɛ jamana kɔnɔna na ko bi ko min ye tubabula jamanaw ye ko n'i y'a ye u bɛ ka siran ni jɛrɛ in ɲɛ ko sabula u tun bɛ min dɔn kɔrɔlen ka maaw dɛmɛ k'u dɛmɛ nɛbɛ k'a sɔrɔ k'a fɔ a wari bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sɔrɔ ko o degun ani jamana ninnu fana bɛna na wulikajɔ min kɛ ka wari sigi sen kan k'u yɛrɛ ka yiriwali baaraw kɛ k'u yɛrɛ ka kumaw fɔ u yɛrɛ tɔgɔ la k'o de kɛlen ka nansara jamana ninnu caman siran sabula ko olu ka maaw de bɛ b'u ka jamanaw ka kana yan ka na u ka baaraw kɛ ka na baaraw sigi an fɛ ka tila ka baaraw bɛɛ lajɛlen ta k'o kɛ min ye Irisiw ka ambassadeur ye a ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye olu ka baaraw yɛrɛ olu Irisiw yɛrɛ ka baaraw diɲɛ kɔnɔna na ko fosi tɛna b'o la a y'a da don u ni Ukraine ka kɛlɛ min bɛ sen na a ko k'o kɛlɛ in senfɛ ko Irisi ye jamana 4 de ta Ukraine kɔnɔna na ka fara a yɛrɛ kan ko kalata nata ninnu bɛna na kɛ o jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye u ka sɔrɔda maa 2,000,000 ko o de bɛ wulikajɔ la yaasa Irisi bɛ se ka se sɔrɔ cogo min k'u ye baara minnu kɛ nin san laban ninnu kɔnɔna na ko b'a yira k'a fɔ ko min ye Irisi ye ko halisa ko a jɔyɔrɔ ka ɲi ko bi ko n'o y'a sɔrɔ maa bɛ se ka ninakili n'i ka sɔrɔ n'i ka yiriwali n'i ka fɛnw ye ko Irisi bɛ o jamanaw fɛ bi ko k'a sɔrɔ ko jamana caman bɛ yen bi gɛlɛya bɛ olu kan diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Faransi ale ni Niger kɔni bɛn tile tɛ yen tuguni Nigerkaw olu fɛ yen kabi Bazoum kɔni binna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali Faransi ale ni Niger ka mɔgɔw tɛ ka bɛn cogoya si la u ka ambassadeur o gɛnnen kɔfɛ sa min ye nin kalo in tile 19 ko min ye Faransi ye ale y'a yira k'a fɔ ko a ka lasigidenso min bɛ Nigerkaw fɛ yen Ɲamɛ yɛrɛ dugu kɔnɔna na ko k'o datugu u y'o datugu ko wa ko dayɛlɛ waati t'a la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ambassade in kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ko min y'u ka hakɛw ye u bɛna na o ɲini ka d'u ma yaasa u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na Faransi kelen halisa ale ye sɛbɛn ta k'a yira k'a fɔ ko min ye Blaise Compaoré dɔgɔkɛ ye n'o ye François Compaoré n'ale tɔgɔ bɛ journaliste Norbert Zongo ka faliko la k'a kun kan k'o bila ka taa Burkinakaw fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko o sɛbɛn in kɔni k'o tɛ lawaleya tuguni ko u tɛna se ka kamalen ta k'a di Burkina Faso ma nin waati in na sabula olu ni Burkina yɛrɛ tɛ ka bɛn cogoya si la Benin jamanakuntigi ko ale y'a ka kuma minnu fɔ ko a y'o bɔ fɔbaliya la ko sabula min ye jamanaw ye ni coup d'état kɛra o kɔnɔna na i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ ɲagini kɛ i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔw kɛ ko nka ko nin waati in na bi ko ale yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ ko coup d'état kɛra jamana minnu kɔnɔna na ko o jamanaw k'ale n'olu bɛna na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya min ye teriya ni badenya sira min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'ale bɛna na olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko hakilinaw ni jɛrɛw kɔnɔna ko dɔw tun y'ale bila ko dɔ la ko tun y'a to a ye nin waleya ninnu kɛ ko nka ko bi ko a ɲɛ bɛ tiɲɛ na ko tiɲɛ min bɛna n'a to ale bɛ se cogo min na ka segin a kɔ an ye mun sɔrɔ bi sɔgɔmada in na kunnafoni telimanw na ka olu da aw tulo ka Jani.ml kan a n'an ka arajo partenaires na an k'an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen o de ye nin ye an b'a fɔ ɲɛna ko ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 n'o o sera n'an ye kibaruya kura minnu sɔrɔ an na olu fana da aw tulo kan nka yanni o cɛ an bɛ dugawu don kɛ ko Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Mali Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga Ala ka Mali kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye. Alamani bunye dogo yashitu koto wakalitu Ukoso munye njigi sime fama alala to wakalitu Wanyingonye beto dalima sabulu to wakalitu
Allah. Baba Jose Trawele Kijiki Allah de Tawakalitu. Allah. Jose Igis Medalima Salah Tawakalitu. Allah. Jombe Baramina Iji Allah de Tawakalitu. Allah. Jombe Kubudilla Isme Allah Tawakalitu. Allah. Nebi Yoroni Basilai Tawakalitu. Allah. Basili Simedalima Salah Tawakalitu. Allah. Fushikele Loto Fama Alabo Tawakalitu. Allah. Inni bi fulila se barajama bemu Tawakalitu. Allah. Rajonye tala jama kulu befu Tawakalitu. Allah. Bi barika udawi kanu jamana Tawakalitu. Allah. Bi barika dampunye ni